Suratu Naml aya 63, 62. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض، أإله مع الله؟ قليلا ما تذكرون. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Bi ye kari su ye, hijiriya 1445, sahru zulqada, min ye hijira san kalo 11 na, bi su ɲɔ 25 na ye. Miladi nasaraw ka jate 2024 san kalo 6 na, bi su ɲɔ 2 ye. An bɛ Dawudabugu Masjid Rajago, an b'o kɔnɔ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء، إلى آخر الآية. ينبه تعالى أنه هو المدعو عند الشدائد. Ala b'an hakili jigin ko ale Ala de wele fɛn ye gɛlɛyaw wagati la. Ale Ala de wele fɛn ye gɛlɛyaw wagati la. Almaruju inda nawajil, ani ko dɔ ni ko dɔ cunna i kan, jigi bɛ Ala de kan ko cunnen wagati la, ko Ala bɛ ko cunnen wuli ka bɔ i kan. Nin bɛ komi ni Ala y'a fɔ aya wɛrɛ la: wa idha massakum durru fil bahri dalla ma tad'una illa iyyahu. Ala ko musirikiw ma, a ko ni tɔɔrɔ y'aw sɔrɔ n'a bɛ baji kɔnɔ, a bɛ kulun kɔnɔ baji la, fɛn o fɛn n'a tun b'o wele ko fara Ala kan, ko bato ko fara Ala k'o bɛɛ bɛ tunu aw la fo Ala kelen pewu. A bɛ Ala kelen pewu de wele. Ala taala la ko aya wɛrɛ kɔnɔ: summa idha massakum durru fa ilayhi tajarun. A ko kɔfɛ ni tɔɔrɔ y'aw sɔrɔ, a bɛ dama kasi ka taa Ala de ma. Wa hakaza qala ha huna, o cogo kelen na Ala ko ya: amman yujibu mudtara idha da'ahu. Ala ko yala mɔgɔ juman bɛ, masa juman bɛ n'a bɛ mɔgɔ hatagilen jaabi n'i y'a wele? Ay man huwa alladhi la yalja'u al-mudtaru illa ilayhi. Jɔn don ni mɔgɔ hatagibaga n'i tɛ sɛnbɛ ka taa foyi ma ni ale tɛ? Walladhi la yakshifu durra almadururina siwahu. Jɔn bɛ tɔɔrɔtigiw tɔɔrɔ bɛ min kan ni foyi tɛ se ka tɔɔrɔ in wuli ka bɔ i kan ni Ala tɛ? O de y'a to Ala ko ya: amman yujibu almudtara idha da'ahu. Jɔn bɛ mɔgɔ hatagilen jaabi n'i y'a wele? O yakshifu suwa, jɔn bɛ kojugu ta k'a bɔ mɔgɔ kan? Ni ko dɔ cunni kan, balawu dɔ cunni kan, tɔɔrɔ dɔ cunni kan, jɔn b'a kɔrɔta ka bɔ i kan? Wayajalukum khulafa al ardi. Jɔn y'a kɛ dugukolo nɔnabilaw ye? Tuma min Abudulayi Muhammadu Lamini ni aya tawusiri n b'a lɛma a bolo, a ko ni saba filɛ dɛ. Ala ko ni saba ninnu u ɲinibaga ye ale Ala de, u bɛ ɲini ale de fɛ. A ko min mɔgɔw bɛ ni saba ɲini walijuw de fɛ sisan, ni saba bɛ ɲini walijuw de fɛ sisan. Ni mɔgɔ min hatagira, silama caman b'a danbe ka taa silamɛya ma, ni degun nan'u ma, tɔɔrɔ nan'u ma, u bɛ giri ka taa minnu fɛ, walijuw, seekuw, maabaw. A dɔw ɲɛnamalen a bɛ taa sɛgɛrɛ, ni degun bɛ ne kan, garijɛgɛ tɛ ne la, garijɛgɛ ko de gɛlɛya ne bolo, furuko de gɛlɛyara ne bolo, donc min ye ayiwa denko de gɛlɛyara ne bolo, u bɛ taa nin de ɲini walijuw fɛ. N'u taara walijuw fɛ, a dɔw yɛrɛ bɛ ɲɛnamaya la, n'u taar'u fɛ, u b'a fɔ ko bɛɛ k'i ka ŋaniya siri, ko a bɛ min bɛ mɔgɔ kelen kelen dusukun kɔnɔ, ko seekuw b'a bɛɛ dɔn, ko bɛɛ k'i ka ŋaniya siri, ko a bɛ bɛɛ mako ɲɛnabɔ i ye. Min bɛ ɲini Ala fɛ dɛ, a bɛ taa ɲini waliju de fɛ. Dɔw b'a fɔ ne nana denko de la, dɔw b'a fɔ min ye ne nati o ye musoko de ye, dɔw b'a fɔ min ye ne nati garijɛgɛ de gɛlɛyara ne kan, dɔw b'a fɔ min ye ne nati banako de don. A danfɛn tɛ dugukolo kan min bɛ se ka tɔɔrɔ ni degun bɔ i kan ni Ala kelen pewu tɛ. A dɔw waliju bɛ dugu wɛrɛ de la, ale bɛ dugu wɛrɛ la, a bɛ kulo ka weleli kɛ, ya waliju fulana madada, ya waliju fulana madad, seku fulana, waliju fulana n dɛmɛ. N'a dɔ bɛ avion kɔnɔ, a b'a fɛ ka bin, waliju fulana n dɛmɛ. Mobili kɔnɔ, a b'a fɛ ka bin, waliju fulana n dɛmɛ, waliju fulana n dɛmɛ. Min bɛ ɲini Ala fɛ, u bɛ taa ɲini waliju fɛ. Dɔw ta, u bɛ taa kaburu la ka t'u mako ɲini kaburutigi fɛ. N'u kɔnɔna filila, degun nan'u ma, olu bɛ taa u ka degun wulili ɲini yɔrɔ jumɛn? Kaburutigiw. Mɔgɔ b'a ka kaburu kɔnɔ, a bɛ sujuru b'a ye, a bɛ kantigɛli k'a ye, a bɛ dafali k'a ye, ko den tɛ ale bolo. N'u taara o kaburu jiyara in na, ni jiyara in bɛ ban don min, ko bɛɛ k'i ŋaniya siri, han bɛɛ ye duwawu dɔ ɲɛ, bɛɛ nana ni ŋaniya min ye, bɛɛ k'i ŋaniya siri, kaburutigi in b'a bɛɛ ɲɛnabɔ. Ninnu bɛ sagi k'u yɛrɛ jate k'olu ye silamɛw ye. Nin bɛɛ de jatelen bɛ Mali ka silamɛ kɔnɔ, Mali ka silamɛw kɔnɔ, n'u ko 195, nin bɛɛ de jatelen b'a la. Ninnu tigi ye silamɛw de ya. Kɛlɛ, degun wulili, tɔɔrɔ wulili, o bɛ ɲini Ala kelen pewu de fɛ. Mais silamɛw b'a anw bolo, mɔgɔw bɛ silamɛya la, u b'u danbe ka taa silamɛya ni diinɛ ɲɛmayaw ni maabayaw la, olu de bonyanen don jamana kɔnɔ. Ni gɛlɛyaw nana, gɛlɛya wulili bɛ taa ɲini olu de fɛ. Ayiwa, ko ni mɔgɔ min ko Ala kelen pewu ka bato, i n'o tigi ka kɛ tɔn kelen kɔnɔ, a ka kɛ kelen ye, a ka da de ɲɔgɔn na, a k'a ka silamɛya kɛ ɲɔgɔn fɛ, a ka jamana sigi, a k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ. Nkalon bɛ ninnu bɔ. Min bɛ ɲini Ala fɛ, ale ko ko ale bɛ se k'o ɲɛnabɔ. Ala palasi, ale ko ale bɛ jɔ Ala ka palasi la. Ne ko Ala kelen pewu de bɛ tɔɔrɔ wuli ka bɔ mɔgɔ kan. Ale ko ko ale bɛ se ka tɔɔrɔ wuli mɔgɔw kan. Mɔgɔ sɔrɔla min ba a bɛ minnu dusukun kɔnɔ ko ale bɛ se ka tɔɔrɔ wuli ka bɔ mɔgɔ kan. Aw ko ko aw bɛ se ka bɛn, aw ka fara ɲɔgɔn kan, aw ka bɛn. An kan da de tawhidi la, o b'an fara de, tawhidi b'an fara de, an kan da de Allah ellen, an ka fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn. Nin ye fɔlɔ ye. O yaksifu su'a, jɔn bɛ tɔɔrɔ wuli, gɛlɛya wuli ka bɔ mɔgɔ kan? Ala kelen pewu. Ayiwa, tɔɔrɔ min ni gɛlɛya min bɛ mɔgɔ kan bi, o wulili bɛ taa ɲini walijuw de fɛ, seekuw de fɛ, maabaw de fɛ, kaburutigiw de fɛ. Bali anw ka jamanaw kɔnɔ yɛrɛ, kulu a bɛ taa ɲini kulu fɛ ko tɔɔrɔ dɔ bɛ dugu kan, kulu k'o wuli. Jiɲɛw tɔɔrɔ wulili bɛ taa ɲini nin bɛɛ fɛ, jiɲɛw, kuluw, faraw, yiriw. Jamana in kɔnɔ, mɔgɔ degulen bɛ taa ninnu bɛɛ sɛgɛrɛ. Mɔgɔ degulen de bɛ taa jɔ yiri kɔrɔ, nin tɛ min na, nin bɛ e la, e bɛ taama, i bɛ taa, i bɛ na. Jele ni jele dir'i ma, i bɛ se ka yiri in tigɛ ka bɔ yen. E de bɛ taa jɔ yiri kɔrɔ, den tɛ ne bolo. Ayiwa, jirasun in, den tɛ ne bolo. Yirisun in, den tɛ ne bolo. La hawla wala quwwata illa billah. N'a hatagira, a bɛ taa yiri de fɛ, kulugow, kulu faraw, jiɲɛw. Jamana in kɔnɔ yan, ko dɔnni jamana don, ko maliyɛn bɛ fɛn kalama, olu de bɛ taa tɔɔrɔ ni degun wulili ɲini kulu fɛ, fara fɛ, yiri fɛ, jiɲɛ. Ala kelen pewu de bɛ tɔɔrɔ kɔrɔta ka bɔ mɔgɔw kan. Ala kelen pewu de bɛ se ka tɔɔrɔ kɔrɔta ka bɔ jamana kan. Ala kelen pewu de bɛ se ka tɔɔrɔ kɔrɔta ka bɔ duguw kan. Nin ye filanan ye. Nin fana bɛ ɲini walijuw ni maabaw de fɛ, ani kaburutigiw ani yiriw ni kulunkow anw fɛ yan. Wayajalukum khulafa al ardi, Ala de b'a kɛ dugukolo nɔnabilaw ye. A nin fana, ni mɔgɔ min bɛ ɲɛmaya ɲini bi, a fana bɛ taa ɲini ni walijuw de fɛ ani sehu. E bɛ fɛ ka kɛ jamana ka perezida ye, ale yɛrɛ ma jamana ka perezidaya sɔrɔ. E min ye jamana ka perezida ye, e bɛ taa i sigi k'i ɲɔngiri k'i sonsoro nin de kɔrɔ. Jamana mumɛ perezida ye e de, hali ale bɛ e ka mara de kɔnɔ, e b'a kɛ ale mara de fo i ka taa. U ma da Ala la dɛ, fo i ka taa sehu ni maaba ninnu de fɔ, a k'a bolo tɛ da i disi kan ka duwawu k'i ye. Perezida kuturu de bɛ taa sigi kɔrɔ. N'i ye ɛwa ɛwa u bolo ye perezida kuturu disi la, i bɛ Ala kale, anw bɛ mun sigi jɔ, anw bɛ mun mara la yan? Jamana ka perezida kuturu de ɲɔngirilen filɛ, a sigilen filɛ mɔgɔ dɔ kɔrɔ komi bɛbɛ denyɛrɛnin, bolo bɛ da a kun na, bolo bɛ da a disi la, ko duwawu ka kɛ ale ye. La hawla wala quwwata illa billah. Ko bɛ Mali ka dɔnnikɛbagaw bolo koyi, Mali ka karamɔgɔw, ko b'aw bolo, masuliya b'aw kan koyi. A ye weleli kɛ nin jamana kɔnɔ, nin jamana ma silamɛya faamu yɛrɛ fɔlɔ. N'i y'a mɛn ni Ala ko wala yadinuna diina li haq, u bɛ diina ni diina, u tɛ diina ni diina tiɲɛ ye dɛ. Diina bɛ yan, silamɛya bɛ yan dɛ, mais kelen kelenw de b'a ɲuman kan. Majorité silamɛya ɲuman tɛ koyi, kelen kelenw de b'a ɲuman kan. Jamana kan ka weleli kɛ, karamɔgɔw kan ka weleli kɛ ka taa tawhidi de ma. Ala ka dɔ fɔlɔ, Ala kelen pewu ka bato, ani walijuw ni maabaw ka bɔ ɲɔgɔn na, ana ni iriw ka bɔ ɲɔgɔn na, ni jiɲɛw ka bɔ ɲɔgɔn na, ani kulu ni faraw ka bɔ ɲɔgɔn na fɔlɔ. Jamana ka karamɔgɔw kan k'u cɛsiri o de la fɔlɔ. Aw ka baara ye o de. Aw b'a kɛ k'aw da don ko minnu kɔnɔ, politiki ko ni jamana ko ni jama mara ko, an ma se o ma fɔlɔ. Aw de ka aw ye Ala yira, a ye Ala de yira mɔgɔw la fɔlɔ ka Ala dɔn. Ɛ, hali u t'a fɔ yan ko diɲɛ dɔ bɛ yan ko sita dundu, ko olu bɛ taa o so, k'u bɛ taa o barika ɲini, ko samaya na ɲɛ, tɔɔrɔ minnu ni gɛlɛya minnu bɛ yen, ko dɔ na bɔ la, samaya na ɲɛ. Ɛ, ale yɛrɛ diɲɛ de ni Ala de ma sama ji, sanji na tɛ ji ka boli ka don a kɔnɔ, a jalen na to yen. Jamana min mɔgɔw bɛ taa o diɲɛ de la ka taa misiw kantigɛ, ka taa sagaw kantigɛ, ka taa baw kantigɛ, k'u b'o u mako ɲini diɲɛ fɛ, ko samaya na diya. Ayiwa, ni aya Ala y'a a kalali, a y'a bɛn wagati ma, wagati min ye munasaba ye dɛ. An ka jamana in kɔnɔ, samaya dontɔ filɛ, dugu dugu bɛɛ maa dɔ ni min y'a ta bila sisan, sinon jamana ka dugu min bɛɛ ko yɔrɔ dɔw t'u bolo ko samaya dontɔ ko kantigɛli bɛ tɛ k'a ye, ko pour samaya ka ɲɛ, ji caman ka na, a ka dɔgɔ. Dɔw tɔ ye ta ye kulunkow de ye, dɔw ta ye kulu dɔ de ye, dɔw ta ye ɛwa yirisu dɔ de ye, dɔw ta ye kaburu dɔ de ye, dɔw misi de bɛ faga, dɔw bakɔrɔni de bɛ faga, dɔw saga jɛma de bɛ faga, dɔw taw ye sɛw de bɛ taa faga ye, ko pour samaya ka diya, pour sanji ka na. Balima, ninnu ɲinibaga ye Ala de, u bɛ ɲini Ala de fɛ. Ni saba filɛ aya kɔnɔ, ninnu bɛ ɲini Ala de fɛ, Ala de bɛ ninnu ɲɛnabɔ. Mais anw bɛ taa ninnu ɲini walijuw de fɛ, ani ɛwa iriw. ani kulungow ani kuluw ani kaburuw, anw bɛ taa ninnu ɲini olu de fɛ. Anw fana ko k'an ye silama de. O de y'a to Ala ko a ilahum ma'allahi, a ko yala batofɛn wɛrɛ bɛ yen wa, masa wɛrɛ bɛ yen min ye ninnu, min bɛ se ka ninnu wuli ni Ala tɛ wa? Nin y'a tafsiri dɔ ye. A ilahum ma'allahi, yala Ala min bɛ se ka tɔɔrɔ ninnu ni gɛlɛya ninnu wuli tɛ, u ɲinini bɛ ɲini Ala min fɛ n'a b'u wuli, yala batofɛn wɛrɛ bɛ yen min ni a kan ka bato ni Ala tɛ wa? O tɛ. O de y'a to Ala ko qalila ma tazakkarun, a ko a ka wa taasi n'a ka miiriw o ka dɔgɔ. N'an taara aya tafsiri nɔfɛ hali bi bunkasiri fɛ, a ko akhraja al-imamu Ahmadu an rajuli min bal Juhaymi, nin ye kabila dɔ de ko ka hadisa mina ka bɔ nin kabila cɛ dɔ ma. Qala qultu ya rasulallah allama tad'u, nin kɔrɔ ye mun ye? Riwaya dɔ la, n ye hadisa lajɛ riwayaw dɔ la, ilama tad'u, allama tad'u, illama tad'u, a kɔrɔ ye mun ye? Ilamani tad'u. A nana ciden ma ko ciden, e b'a kɛ ka weleli kɛ ka taa jɔn ma de? Qala ad'u ila allahi wahdahu, ciden ko ne bɛ weleli kɛ ka taa Ala kelen pewu de bato ma. Alladhi ija masaka durru fa da'awtahu kasafa anka, Ala min ni tɔɔrɔ y'i sɔrɔ n'i y'a wele a bɛ tɔɔrɔ in kɔrɔta ka bɔ i kan. Walladhi ija adlalitan bi aradi khafari fa da'awtahu aradda alayka, masa min fana n'i ka yɛrɛnankanfɛn tununna k'i to kungo kɔnɔ na, ou bien n'i ka fɛn dɔ tununna n'i y'a wele a b'a sagi ka t'i ma. Dɔnnikɛbaaw ko walladhi ini adlalita, u ko hamuja in dɔ kun ye mun ye? Mahajufu de bɛ yen. Ini adlalita bi aradi, ini adlalita arrahilatika, arrahilatuka, ini adlalitan arrahilatuka bi aradi. Laɲini ye nin ye, n'i ka yɛlɛnankanfɛn tununna i la dugukolo la, dugukolo min lankolon don mɔgɔ si tɛ, n'i ye Ala wele aradda alayka, a b'i ka yɛlɛnankanfɛn sagi ka na i ma. Ou bien i ka fɛn min tununna k'i to kungo kɔnɔ jan na, n'i y'a wele a b'i ka tunufɛn a b'a sagi ka na i ma. N b'a kɛ ka wele kɛ ka taa o Ala de ma. Walladhi in asabuta sanatun fa da'awtahu ambata laka, ale Ala de don fana ni san gɛlɛma y'aw sɔrɔ, ni sanji mana a ka jamana a ka dugu falenfɛn ma bɔ, n'a y'a wele a bɛ falenfɛn bɔ aw ye. A ye ni hadisa ni aya ye, ni fɛn tununna i bolo i bɛ Ala de wele a b'i ka fɛn tununnen sagi. Anw an delila ka aradu kɛ dɔ ka kuma ka siti dɔ kan, jirasun, a taara jirasun de n'a b'o tanu k'o ma jamu jirasun, ko o jirasun ko ni fɛn min tununna i bolo ko n'i taara fo jirasun in ye, ko hali ni hadamaden dɔ de ou bien min dɔ dɛ, k'a fɔ jirasun in ma ayiwa n ka fɛn tununna dɛ, jirasun in nana i k'i ka tunufɛn sagi ka na i ma, ko i ka tunufɛn ko a bɛ taa ɲini k'a sɔrɔ ko i b'a sɔrɔ a ka a game ni mani a ka wo kɔnɔ ye. I tɛ n ka mɛn tɔgɔ han, wo min bɛ iri la tɔgɔ han, iri wo, ko i b'i ka tunufɛn ko hali ni hadamaden de don dɛ, k'i b'a sigilen sɔrɔ jirasun in a wo in kɔnɔ ye, ko foyi t'a sɔrɔ. Ayiwa ko jirasun ko n'i y'a tigɛ ko joli de bɛ bɔ, k'a tanu k'a majamu. Mais alhamdulillah mɔgɔ caman y'a radu k'a kan, hali marakaw fɛ sisan o tɛ marase o, n'a y'o kɛ mɔgɔw b'o sɔrɔ yen, maraka kan jɛlen na u bɛ aradu k'aw kan sisan. Ninnu tɛ marase sisan dɛ, a taara o de tanu jirasun. Mɔgɔw tɔ bɛ taa ɲɛ, aw bɛ saga aw kɔ ko jirasun, ni joli bɔra setanɛ de ye joli bɔ kɛ. E y'a ye setanɛ bɛ jɔ u la o, Setanɛ n ko onja filɛ, n delila k'a fɔ, an delila ka tɛmɛ la. Onja tuma min ciden ye Khalid ibn Walid ci ko a ka taa onja guruja, ale taara, u ye bon minnu jɔ ye, ka tanta minnu jɔ ye, a ye olu de guruja. A nana ja tɔmɔnɔ sun, a y'o to yen. A nana ko ciden ma ko n ye onja, n y'a guruja ka bɔ yen. Ciden ko i ye mun ye? A ko n ma foyi ye. A ko onja bɛ yen, sagi ka taa. Khalid ibn Walid a n'a ka bamuru taara tɔmɔnɔ sun min bɛ yen, a telela tɔmɔnɔ sun nin na k'a tigɛ. Gardien min bɛ, gardien bolila. Muso dɔw de bɔra tɔmɔnɔ sun kɔnɔ, sɛtanɛ k'u ɲagasalen, a y'a ka bamuru kɛ k'a kan tigɛ. A nana ciden, a ko ciden, n ye onja tigɛ ka bɔ yen. Ko ayi. A ko i ye mun ye? E, a ko muso dɔw de bɔra k'u ɲagasilen, n y'a kan tigɛ ni bamuru ye. Wa ko sisan onja banna. A ko onja tɛ nin kɔfɛ, onja banna pewu. Sɛtanɛ bɛ don a dɔw la. Aw b'a fɔ ko yiri bɛ nin kɛ, sɛtanɛ de don dɛ. Donc ciden filɛ k'a fɔ an ye hadisa kɔnɔ ye, n'i ka fɛn tununa i la, i bɛ Ala de wele, a b'i ka tunufɛn sagi. Kaburutigi tɛ, waliju tɛ, kulunko tɛ, kulu tɛ, yiri tɛ, Ala de bɛ mɔgɔ ka fɛn tununen sagi. Ani fana hadisa in kɔnɔ, ciden ko ni san gɛlɛma y'aw sɔrɔ, sanji dɛsɛ y'aw sɔrɔ, n'i y'a wele, a bɛ sanji nati ka falenfɛnw bɔ ye. O ye Ala de. Jamana in kɔnɔ, mɔgɔ caman b'a danbe ka taa silamɛya ma. Mɔgɔw de bɛ jamana in fana kɔnɔ ko sanji b'u bolo, ko sanji b'u bolo, k'a sɔrɔ a tigi ni hari Ala y'a ka sugunɛ kale eri kɛlɛ, a n'a wɔsi wɔsi ji min b'a ka dɔlɔki ɲigin, hari a daji t'a ta ye. Ala de bɛ sanji nata, wa yunazilul ghaysa. Sanji tɛ mɔgɔ bolo dɛ. Mais samaya dontɔ filɛ, dugu kelen kelen bɛɛ, fo Ala hinɛna dugu minnu na, n'u ka ɲɛmaw ye silamɛya faamu, n'u y'u ta bila. Sinon dugu kelen kelen bɛ, samaya dontɔ filɛ, dɔw bɛ taa kantigɛli kɛ yirisu de la, dɔw bɛ taa kantigɛli kɛ kaburu dɔ de la, dɔw bɛ taa kantigɛli kɛ dingiɲɛso de la, dɔw b'u ka kantigɛli kɛ jiɲɛ dɔ de la, dɔw b'u ka kantigɛli kɛ kulu dɔ de la, k'o de bɛ samaya diya, o de b'a to sanji bɛ na. Ko ni olu ma kɛ, sanji tɛ na. Hali o dɔw y'a nɔsɛ Bamakɔ yan ko sita dundu, k'u bɛ t'u ka bɔliso kɛ, ko ni o kɛra ko sanji bɛ ɲa. A nɔsɛra, o bɛ jamana in kɔnɔ yan, hali Bamakɔ kɔnɔ yan. Sanji tɛ danfɛn bolo dɛ. Nin bɛɛ ye musirikiya ni kafiriya de n'u bɛ jamana in kɔnɔ. Ala kelen pewu de bɛ sanji nati ka falenfɛnw bɔ, o bɛ hadisa in kɔnɔ. Qala qultu awsini, cɛ in ko ciden ma ko wasiya kan kɛ n ye. Hadisa na cogo dɔ la, ni cɛ bɛ ciden ɲininka ninnu na wagati ma, a ma silamɛya, mais u ko a labanna ka silamɛya. A ko ciden ma wasiya kan kɛ n ye. Qala la tasubbanna ahadan. Ayiwa, ciden ko kana mɔgɔ nani, kana kɛ mɔgɔ nanina ye. Hadisa yɛrɛ waye dɔ la ko nin cɛ in ko depuis ciden ye nin fɔ ale ye, a ma mɔgɔ nani abada, a ma daba nani, a ma fɛn ɲɛnama nani. Fɛn o fɛn ye danfɛn da, ale ka nani ma se a ma. A ko ɲaamɛ tɛ, fali tɛ, hadamaden tɛ. Depuis ciden ye nin fɔ ale ye, ale y'a nɛn minɛ ka bɔ nanili ma. A ko kana mɔgɔ si nani. Wala tajhadanna fil ma'rufi shay'a walaw fil ma'rufi walaw an talqa akaka wa anta munbasitu ilayhi wajhaka. Awa, ciden ko cɛ ma wasiyakanw na, a ko kana jɔ ɲuman kɛli la, hali ni ni balima bɛ bɛn k'i ɛwa i nisɔndiya a kɔrɔ, ni sew y'o de o kɛ, ɲuman de don. Walaw an tufriqa min dalwiki fi ina'il mustasqi. Awa, hali n'i bɛ i ka juru filen de fa ji la, mɔgɔ min bɛ ji ɲini na kɔlɔn la, k'a don a ka minɛn kɔnɔ, hɛrɛ de don, a kɛ. Hali n'i ye mɔgɔ dɔ sɔrɔ kɔlɔn de la, n'a b'a kɛ ka ji soli ka bɔ kɔlɔn kɔnɔ, N'i b'i ka jurufilen de don kɔlɔn kɔnɔ ka ji soli ka d'a tigi ma, jurufilen kelen ka don a ka minɛn kɔnɔ, a kɛ. Kana jɔ hɛrɛ kɛli la mɔgɔw ye. Wa atazir ila nisfi saq, wasiyakanw kɔnɔ, ciden ko i ka tafe siri ka bila i ka gɛlɛnkala cɛmancɛ la, parce que o wagati tafew de tun bɛ siri. Fa in abayita fa ilal kaabayini. Bon, n'i banna o ma, n'i ma bila i ka gɛlɛnkala cɛmancɛ la, i ka tafe kana ka na alikabakuru fila la, a kana jigin alikabakuru fila duguma dɛ. Wa iyaka wa isbali li izari, a ko cɛ ma, n b'i bagabaga, n b'i ma, n b'i bali i ka fini kana jigin alikabakuru fila duguma. Fa inna isbala li izari min al maqilati, min al miqilati, parce que fini jiginni alikabakuru fila duguma ka tɛmɛ, a bɛ yɛrɛ bonyaw de la. Wa inna allaha tabaraka wa taala la yuhibbu al muqilatan. Awa, Ala masa min hɛra ka ca, kɔrɔtalen don, Ala tɛ yɛrɛ bonya fɛ dɛ, Ala tɛ yɛrɛ bonya fɛ. Ni hadisa bɛ Musnad Imam Ahmad kɔnɔ, Sheikh Albani y'a saha fi Sahih al-Jami, a ye hadisa in saha. Donc Bunkasire ni hadisa nati ni aya nɔfɛ, n balimaw, a bɛ silamɛw kan ka sagi ka taa Ala ma dɛ. Diina ma faamu ni jamana kɔnɔ koyi. O de y'a to ni jamana, n'i ye mɔgɔ kelen kelen jɔ, u b'a fɔ minnu dɛ ko 195 ye silamɛ ye, a kelen kelen jɔ k'a ɲininka silamɛ ye jumɛn ye. A dɔw b'a fɔ silamɛya kɔni fɔ, n'i ye karamɔgɔ ɲininka o la, an kɔni bɛ sali, an bɛ sun. A dɔw b'a fɔ ayi, silamɛya kɔni ye sali ni sun de ye dɔrɔn. Min bɛ se ka silamɛya hakika fɔ i ye silamɛw ka kafo kɔnɔ, jamana in kɔnɔ, a ka dɔgɔ. Al-islam huwa istislamu lillahi bitawhid wa inqiyadu lahu bita'a wal bara'atu min ashirki wa ahlihi. Silamɛya ye de k'i yɛrɛ di Ala ma ni tawhidi ye, k'i yɛrɛ kɔrɔ Ala ye bato minnu bili ka k'o kɛ, i ka baariya ka bɔ musirikiya ma ani musirikiw. Est ce que jamana in ka silama caman bɛ nin cogo la, k'u yɛrɛ kɔrɔ Ala ni tawhidi ye, Ala ye bato minnu bele ka k'u kɛ, ka baariya ka bɔ siriku ma, ka baariya ka bɔ musiriku ma? Silamɛya ye nin de. Mɔgɔ min bɛ ni silamɛya sugu ka silamɛw cɛ la diɲɛ kɔnɔ, gorobali yɛrɛ la fɔlɔ, ka dɔgɔ janko jamana ninnu kɔnɔ. Wa qawluhu ta'ala wa yaj'alukum khulafa li ardi, ni Ala ko masa min kɔrɔtalen don, Ala de bɛ kɛ aw kɛ dugukolo nɔnabila n'a bɛ ɲɔgɔn falen falen, ay yakhluf qarna li qarni qablahum wa khalafa li salafi. Ala de ye masa ye n'a bɛ jamakulu dɔ bila jamakulu dɔ nɔ la. A bɛ mɔgɔ tɛmɛnenw, mɔgɔ minnu tɛmɛna, minnu nan'u kɔfɛ, a bɛ olu bila u nɔ la. Maana ni jamakulu dɔ taara ka bɔ dugukolo kan, jamakulu dɔ bɛ na u nɔ la fo ka taa diɲɛ wuli. Kama qala taala, Bunkasiri ko nin bɛ tafsiri komi Ala ko aya wɛrɛ kɔnɔ: in yasa yujhibukum wa yastakhlifu min ba'dikum ma yasa kama ansakum min juriyati qawmi akharin. Ala ko n'a diyara ne Ala ye, n bɛ aw lata ka bɔ dugukolo kan ka mɔgɔ wɛrɛw bila aw nɔ la minnu ye ne Ala diya, komi ne Ala n ye ala aw dan ka bɔ mɔgɔ wɛrɛw la cogo min dɛ, n bɛ se ka taa ni aw fana ye ka mɔgɔ wɛrɛ bɔ aw la k'o bila aw nɔ la. Wa qala ta'ala, ko huwa alladhi ja'alakum khala'ifa li ard, Ala de y'aw kɛ dugukolo nɔnabilaw ye. Wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'di darajati, ka a dɔ kɔrɔta dɔ kan, k'a ka daraja kɔrɔta ɲɔgɔn kan. Ala de ye masa in n'a y'o kɛ. Ala de ye an bila ɲɔgɔn nɔ la. Ni mɔgɔ bɛ taa, mɔgɔ dɔ bɛ na nɔ la. Daraja kɔrɔta min b'an ni ɲɔgɔn cɛ, Ala de y'a kɛ. Daraja tɛ mɔgɔ bolo koyi. Ka taa seekuw fɛ, ka taa maabaw fɛ, ka taa kaburutigiw fɛ ko a ka titiri ni daraja dɔ e la, Ala de bɛ ye masa ye n'a y'a ka daraja kɔrɔta ɲɔgɔn kan. Qala wa qala taala. Wa iz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilu fil ardi khalifata. Ala ko ciden ma wagati fɔ i ka mɔgɔw ye, wagati min tigi Ala fɔ malikɛw ma, a ko ne bɛ nɔnabila kɛ dugukolo la. Ay qawma yakhlufu ba'duhum ba'da, n bɛ mɔgɔw kɛ dugukolo kan, mɔgɔ minnu bɛ ɲɔgɔn falen falen ka ɲɔgɔn nɔnabila. Kama qaddamna taqrirahu wa hakaza hadhihi al-ayatu. Bun Kasir ko komi ale ye nin fɔ ka tɛmɛ cogo min, a ko nin aya fana b'o cogo de la. Wa yajalukum khulafa al-ardi ay ummata ba'da ummati wa jila ba'da jili. Ala b'a kɛ jama ye jama kɔfɛ, a b'a kɛ mantɔw ye mantɔ kɔfɛ, jama jama kɔfɛ, wa qawma ba'da qawmi, mɔgɔw mɔgɔw kɔfɛ. Walaw sha'a n'a walaw sha'a n'a tun ye Ala diya, la awjadahum kullahum fi waqti wahid, Ala tun bɛ aw bɛɛ lasɔrɔli wagati kelen na. N'o tun diyara Ala ye, diɲɛ bɛɛ, Ala bɛ diɲɛ bɛɛ kɛ a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ wagati kelen na. Walam yaj'al ba'duhum min juriyati ba'di, a t'a aw kɛ ɲɔgɔn juru ye, a t'a kɛ ɲɔgɔn denw ye, a b'a bɛɛ kɛ wagati kelen mɔgɔw ye. Bal law sha'a la khalaqahum kullahum ajma'in kama khalaqa adamu min turab. Bal n'a tun diyara Ala ye, a tun bɛ hadamaden bɛɛ da cogo kelen k'aw nati diɲɛ kɔnɔ, komi a y'an fa Adama da ka bɔ bɔgɔ la cogo min. A tun bɛ se k'an bɛɛ ba, an bɛɛ da bɔgɔ la wagati kelen, k'an bɛɛ nati diɲɛ kɔnɔ wagati kelen. N'o tun diyara Ala, a b'o kɛ. Walaw sha n'a tun ye Ala diya, an ja'alahum ba'dahum min juriyati ba'd, walakin la yumitu ahadan hatta takuna wafatul jami fi waqti wahid. N'a tun diyara Ala ye fana, a b'an kɛ ɲɔgɔn juriyaw ye, a b'an kɛ ɲɔgɔn denw ye, mais mɔgɔ si tɛ sa, a b'an bɛɛ to diɲɛ kɔnɔ fo ni wagati min ni diɲɛ wuli wagati sera, a b'an bɛɛ faga siɲɛ kelen. Lakanati tadiqu alayhim al-ardu, mais n'o o tun kɛra, dugukolo tun bɛ kɔrɔ mɔgɔw la. Dugukolo depuis Adama fo sisan, hadamaden hadamaden tɛmɛna, hadamaden hadamaden bɔra diɲɛ kɔnɔ, n'a y'a sɔrɔ a bɛɛ tora ɲɔgɔn kan diɲɛ kɔnɔ, sisan y'a sɔrɔ dugukolo kɔrɔna na. Wa tadiqu alayhim ma'aishuhum wa aksabuhum, min ye an ka balo tun bɛ kɔrɔ an na, an ka baaraw fana, baara fana tun bɛ kɔrɔ an na. Wa yatadarrarun ba'duhum bi ba'di, an tun bɛ tɔɔrɔ sɔrɔ ni ɲɔgɔn ye. Walakin aqtadat hikmatuhu wa qudratuhu, mais Ala ka hikima y'a yira a n'a ka sebaya, an yakhluqahu min insi wahidi min nafsi wahidi, Ala k'an bɛɛ da ka bɔ nin kelen na. Summa yuksiruhum qayyata likasrati, o kɔfɛ Ala b'an caya cayali dan bɛɛ ma. Wa yajrahum fil ardi, a bɛ u cari dugukolo kan. Wa yajaluhum qurunan ba'da quruni, a b'u kɛ jamakulu jamakulu kɔfɛ, wa umama ba'da umami, manto manto kɔfɛ, hatta yanqadi al ajalu wa tafruqu al bariyatu, fo bɛɛ ka lajali bɛɛ ba min ye danfɛnw ye, danfɛn bɛɛ ba, dugukolo bɛ lankolonya. Kama qadara jalika tabaraka wa taala, komi Ala y'o latigɛ cogo min. Wa kama ahsahum wa addahum adda, ayiwa Ala y'an jate cogo min, Ala a y'an ka jate dɔn cogo min, k'an jate kelen kelen cogo min. Summa yuqimu alqiyamata, o kɔfɛ Ala bɛ qiyama jɔ fana. Ala y'an da cogo min, k'an jate cogo min, k'an ka jate dɔn cogo min dɛ, ayiwa a bɛ qiyama jɔ o cogo kelen na. Wa yuwaffi kulla amili amalahu, Ala bɛ baarakɛla kelen kelen sara n'i ka baara ye. Ija balagal kitabu ajalahu, ni sɛbɛn fɛn se a ka wagati sera, Ala ye lajali lajali sɛbɛn, lajali min sɛbɛn, ni o sera don o don, Ala bɛ bɛɛ faga. A ye bɛɛ da cogo min, a ye bɛɛ jate de cogo min dɛ, a ye bɛɛ jate kelen kelen ye cogo min dɛ, ni lajali fana wagati sera, a ye lajali min sɛbɛn an ye ko diɲɛ bɛ wuli, kiyama bɛ jɔ, ni o sera, Ala bɛ kiyama jɔ, k'a bɛɛ jɔ kiyama kɛnɛ ka bɛɛ sara, ka bɛɛ sara n'i ka baara ye. Walihaja qala taala, a ko nin de kosɔn Ala ko masa min kɔrɔtalen don, amman yujibu al-mudtara idha da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ardi a ilahu ma Allah. Ay a ilahu ma Allah ya lamɛ, a b'a tafsiri, ay yaqdiru ala zalika. Yala batofɛn bɛ yen, ala wɛrɛ bɛ yen ka fara Ala kan min bɛ se ninnu na? An ko a bɛ tafsiri fila de fɔ a la. Yala ala wɛrɛ bɛ yen ka fara Ala kan min bɛ se ninnu ma? A ko aw a ilahu ma Allahi yubadu. A ko filanan, ou bien yala batofɛn wɛrɛ bɛ yen ka fara Ala kan min bɛ bato wa? O bɛ yen wa? O tɛ yen. وقد علم أن الله هو المتفرد بفعل ذلك وحده لا شريك له. A dɔnna kaban k'a fɔ Ala kelen pewu de bɛ se ka ninnu kɛ, jɛɲɔgɔn tɛ Ala la. Ala kelen pewu de bɛ se ka mɔgɔ hatagilen, Ala kelen pewu de bɛ, n'i y'a wele a bɛ se k'i jaabi. Ni kojugu jiginna mɔgɔ min kan, Ala kelen pewu, n'i y'a wele, ale de bɛ se ka kɔrɔta ka bɔ i kan. Ayiwa, Ala kelen pewu de y'a aw kɛ dugukolo nɔnabila ye. Ni dɔ taara ka bɔ palasi la, dɔ b'a bila nɔ la. Danfɛn tɛ se ka ninnu kɛ dɛ. Min taara waliju de fɛ, min taara seku de fɛ, min taara maaba de fɛ, min taara kaburutigi de fɛ wa, min taara ɛwa yiri dɔ de kɔrɔ, min taara kulu de kɔrɔ, min taara kulunko de la, min taara jiɲɛ de la wa, k'u bɛ ninnu ɲini u fɛ, a t'u bolo. I bɛ fɛndɔnbaliya ni nalumaya la, ani k'i kasara, k'i ka bolo lankolonya, i ka ɛwa diɲɛ nafolo ka minɛ i la, k'i yɛrɛ halaki, k'i ka diinɛ halaki, k'i ka lagara halaki i bolo. Ninnu t'u bolo dɛ. N'i ye maaba barika ɲininaw ɲini, seku batolaw ni fɛnw, kaburu barika ɲinina, yiri barika ɲinina, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi julfa. Ko anw b'a dɔn Ala de ye fɛn bɛɛ kɛ, anw b'a dɔn Ala de bɛ fɛn bɛɛ kɛ, anw b'a dɔn Ala de bɛ ji nati, mais ayiwa ko ji kumunen, ji gansan tɛ kumu, ko ji gansan tɛ kumu. Ko komi ninnu ye Ala ka mɔgɔ ɲumanw de, o de y'a to anw nana u wele pour k'an gɛrɛ Ala la, an bɛ mako min ɲɛnabɔ, mako min ɲini a na ɲɛnabɔ. Ala m'o jaabi Maka musirikiw la: walladhina ittakhadhu min dunihi awliya ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi julfa inna Allaha yahkumu baynahum fima kanu fihi yakhtalifun inna Allaha la yahdi man huwa kadhibun kafar. Ala ko walladhina ittakhadhu min dunihi awliya, Ala ko minnu n'a y'u mina k'u kɛ bisiɲɔgɔn ye k'u fara Ala kan, u ye minnu mina k'u kɛ bisiɲɔgɔn ye k'u fara Ala kan, n'u k'u ma a kana ninnu wele ka fara Ala kan, a kana ninnu bato ka fara Ala kan, u bɛ mun fɔ? Innama na'buduhum liyuqarribuna ila Allahi julfa. U b'a fɔ anw bɛ ninnu bato de pour k'an gɛrɛ Ala de la. Ala ko inna Allaha yahkumu bainahum fima kanu fihi yakhtalifun. Ala ko yawmal qiyamah don, Ala bɛ kiiri tigɛ u ni ɲɔgɔn cɛ, u tun bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ min na, Ala bɛ kiiri tigɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. Inna Allaha la yahdi man huwa kadhibun kafaru. Sahidu ye mun ye? Ala tɛ nkalontigɛla kanda, Ala tɛ kafiri kanda. Mɔgɔ min bɛ taa waliju barika ɲini na ka taa ɛwa ɛwa i ka i degunnen don, ka t'i ka degun ɲinini wulili ɲini ɛwa ɛwa waliju fɛ, u bɛ tɔɔrɔ jiginni kan ko waliju ka wuli ka bɔ i kan, u bɛ sanji gɛlɛya de bɛ dugu la ko waliju ko o bɔ yen, u bɛ kaburutigi k'o bɔ yen. Ni mɔgɔ min y'o o fɔ u ye, u n'a fɔ aa ninnu ye maabaw de ye, Ala yɛrɛ de ko maabaw an ka an ka an ko bonya, ɛwa u ka don an ni Ala cɛ. Ala ko ye nkalontigɛ ye, kafiri. Ko Ala tɛ nkalontigɛla kanda, Ala tɛ kafiri kanda. Ala y'a tigi kɛ waliju barika ɲinina, waliju batona, kaburu batola, ayiwa yiri batola, yiri barika ɲinina. Ala ko nkalontigɛla, ko ale t'a tigi kanda, ko nkalontigɛla kafiri. Inna Allah la yahdi man huwa kadhibun kafar. Mɔgɔ min ye nkalontigɛla, Ala t'i kanda, Ala tɛ kafiri kanda. Ayiwa kafiriyaw de don jamana in kɔnɔ dɛ. A kana kaba mɔgɔ la ko a bɛ sali, ko a kana salibagaw kɛ kafiri sa. Don o don mɔgɔ min bɛ misiri la, ayi n ko ni hadamaden ye saliji ta, n'i taara ɲɛgɛn na, i ye banakuta kɛ ou bien i ye sugunɛ kɛ, saliji bɛ tiɲɛ cogo min dɛ, silamɛya fana bɛ burujaw cogo kelen na. La ilaha illallah min bɛ hadamaden da de, kow dɔ bɛ yen, kumaw dɔ bɛ yen, dusukunnasiriw bɛ yen, dɔ bɛ yen, n'i y'o kɛ dɔrɔn i ka silamɛya burujara. I bɛ sali min kɛ, Ala mako si t'a la. I bɛ sun min kɛ, Ala mako t'a la. I ka sinji tugu, i ka bangebaga bato, Ala mako si t'a la. I bɛ baara fu la, baara fu. Ko mɔgɔ bɛ layilala fɔ, a b'a fɔ ko kafiri, ko musirike. Ɛ, Abudulayi bunu Ubayi bunu Salulu ma layilala fɔ wa? Mais tuma min a sara, ciden salira kan, Ala ma aya jigin a kan ni ni nin tɛmɛna nin na ɲɔgɔnna kana salila kan. Ale ta ye layilala fɔli dɔrɔn ye dɛ. A tun bɛ sun, a tun bɛ jaka bɔ. Ni jahadu wulila, a bɛ ni bɛɛ y'a ka dɛmɛ bɔ jahadu la, a b'a ka dɛmɛ bɔ. A bɛ taa jahadu dɔ la yɛrɛ. A tun bɛ sali ciden yɛrɛ ka misiri la, ciden kɔfɛ. Mais ni ko sɔrɔla a bolo min bɛ layilala guruja, Ala ko ciden kana salila ɲɔgɔnna kan, a kana salila kan dɛ. Donc silamɛya bɛ buruja koyi. Mɔgɔ o mɔgɔ ye nin ko sugu minnu fɔ, mɔgɔ o mɔgɔ sen bɛ ninnu na, a bɛ nin baara de kan, a ka silamɛya burujalen don. Musiriki, kafiri, Ala mako t'a ka foyi la. Ala k'an kisi, Ala k'an tanga. Balimaw, donc ninnu bɛ ɲini Ala de fɛ. An k'an jija, an ka ninnu ɲini Ala fɛ. Aya dafara han. قليلا ما تذكرون. قليلا ما تذكرون، أي ما قل تذكرهم. Foyi ma dɔgɔ u ka miiri ye, u ka miiri ka dɔgɔ. فيما يرشدهم إلى الحق ويهديهم إلى صراط المستقيم. Ni mɔgɔ sugu, mɔgɔ min bɛ nin fɛn sugu wulili ɲini walijuw fɛ, fɛn wɛrɛ fɛ min tɛ Ala ye, mɔgɔ si ka miiri ma dɔgɔ u ye. N'u y'u wele ka taa tiɲɛ ma, k'u kanda ka taa sira tilelen ma, u ka miiri ka dɔgɔ kosɛbɛ, u tɛ sɔn. U ka miiri ka dɔgɔ kosɛbɛ, u ka simɛfili ka dɔgɔ kosɛbɛ. Ni mɔgɔ min y'u wele ka taa tiɲɛ ma, ou bien ni mɔgɔ minnu y'u wele ka taa sira tilelen ma, pour u ka miiri, u ka taasi bɛ min na, u ka bila, u ka tugu tiɲɛ kɔ, u ka tugu sira tilelen kɔ, u ka miiri ka dɔgɔ o ma. U tɛ sɔn ka taa tiɲɛ ma, u tɛ sɔn ka taa sira tilelen ma. An bɛ Ala deli jamana in hari bɛ, Ala ka tawhidi faamu di jamana in ma. Ala ka jamana in karamɔgɔw kɛ ka hakili ɲuman di olu fana ma, u ka weleli kɛ ka taa tawhidi ma. Balima, ciden ci de cira, bɛɛ weleli kɛ ka taa tawhidi de ma. K'a fɔ tawhidi ka gɛlɛn, u bɛ tawhidi ban fara de, u bɛ n'an tora ka tawhidi fɔ, an tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan. Ninnu tɛ kumaw ye dɛ. Ciden ko tuma min a kumana nabi ɲumanw kan, ko ale ye nabi ɲumanw ye sogo la. Nabi ɲumanw ka sogo ye wahawu de. A ko ale ye nabi ɲumanw dɔw ye. Dɔw ko ko tuma min a taara san ɲɛnayɛlɛ la de. A ko ale nabi ɲuman dɔw ye, jama caman b'a nɔfɛ. Nabi ɲuman dɔ, jama fitinin b'a nɔfɛ. Nabi ɲuman dɔ, mɔgɔ fila ɲɔgɔnna b'a nɔfɛ. Nabi ɲuman dɔ, mɔgɔ kelen. A ko nabi ɲuman dɔ bɛna kiyama kelen kan. Ale ye nabi ɲuman dɔ ye, nana kiyama kelen kan, hali mɔgɔ kelen t'a nɔfɛ. A y'a ka tawhidi dawa kɛ, a ma mɔgɔ sɔrɔ. Mais Ala m'a fɔ komi mɔgɔ ma e jaabi, u ma fara ka far'u kan. O fɔra a kelen ɲɛ y'a ka tawhidi dawa kɛ, a ma mɔgɔ sɔrɔ. A kelen ɲɛnama y'a ka tawhidi kan ka sa kan. A kelen de bɛ wuli kiyama dɔ kana kiyama kɛnɛ k'a ka tawhidi kan. Mɔgɔ si m'a jaabi a ka mɔgɔw la. Olu ma tawhidi tɔ ye ko mɔgɔw u ni mɔgɔ farala. Anw de jamana kɔnɔ kalanbagaw yɛrɛ de ma, u ma bila foyi contre la ka foyi ko ni tawhiditigi tɛ. Mɔgɔ min bɛ weleli kɛ ka taa tawhidi ma, n'u m'i kafiriya, u b'i kɛ filibanten, ou bien u b'a fɔ لا يعلم الواقع la ha, ko min bɛ terrain kan, ko a t'a dɔn, ko ninnu tɛ terrain dɔn, k'u ye sunna karamɔgɔbaw bɛɛ kɛ de k'u tɛ terrain dɔn, ko لا يعرفون الواقع, ko min bɛ terrain kan, k'u t'a dɔn. Aw ikhwanu jama ni hijibiya jama, aw de bɛ waaqiw dɔn. N'a bɛ waaqiw dɔn, a ma diɲɛ bɛɛ kɛ fitina ye. Silama jamana, silama jamana, fitina b'a kɔnɔ. Ni hijibiyaw de don, ni ikhwaniyaw de don. Awa, u tora min bɛ salafiya kan, Ala yɛrɛ de b'a, Ala kelen pewu de b'a dɔn. U bɛ salafiya kɛlɛ cogo min, ka tawhiditigi kɛlɛ cogo min, ciden ka sunna hakika fɔbaga, i ka kɛlɛ bɔgɔ ye olu de ye. Minnu b'u danbe ka taa sunna ma, n'u bɛ nin hijibiya la, mɔgɔ si tɛ tawhiditigi kɛlɛ k'u bɔ, ka sunna fɔbaga kɛlɛ k'u bɔ. Hali jamana kɔnɔ, a y'u lajɛ, u ye tawhiditigi gɛn yɔrɔ yɔrɔ, ko e bɛ tawhidi kisɛ de fɔ, i bɛ sunna kisɛ de fɔ, olu de bɛ taa u ɲɔngiri ka t'u sigi nɔ la k'u bɛ dɛrɛsu di. Tɛ foyi la ni tawhidi kɛlɛli tɛ. Mais jamanaw tɛ se ka jɔ ten fana dɛ, fo ka weleli kɛ ka taa tawhidi de ma, ko tawhidi ban fara. Ɛ, ciden filɛ. Hari Maka kafiriw ye ciden sigi de a ka tawhidi dabila, hari u ye marali yira la, masaya yira la. N'i mako bɛ ɲɛmaya de la, an bɛ i kɛ Kurayisi bɛɛ ka ɲɛma ye, i bɛ arabu bɛɛ mara, mais i bɛ nin tawhidi fɔli minɛ, i k'a to yen. Ni nafolo ko de b'i la, an ka nafolo fara ɲɔgɔn kan k'u d'u ma. Jɔyɔrɔ yirala ciden na ko a ka tawhidi to yen, an b'i kɛ masakɛ ye. Nafolo yirala ciden na ko a ka tawhidi to yen. Musow yirara ciden ma, ni muso ko de b'i la, Kurayisi ka musow filɛ, muso min cɛ ka ɲi ka tɛmɛ a bɛɛ kan, n'i ko i b'a fɛ a ka d'i ma, i ka nin tawhidi kuma bila. Furakɛli yirala ciden ma, ni bana de b'i la fana, jinɛ setanɛ dɔ de b'i nɔfɛ, a b'i bila nin tawhidi fɔli, an k'i furakɛ. Kurayisi farala ɲɔgɔn kan de k'a wele Abu Talibi fɛ, a binankɛ. A ko n'a ye tile jigi k'a don tɛgɛ, ne bɛ nin tawhidi weleli min na, ne t'a dabila fo tawhidi in ka diinɛ bɛ sanfɛla sɔrɔ, ou bien ne nin ka to a la, n t'a dabila. Palasiw yirala a la, masayaw yirala a la. U y'a yira la fana ko mɔgɔ si ma na ni kojugu a ka kabila la k'e bɔ, mɔgɔ si ma a ka kabila fara k'e bɔ. Ni o farali na farali fɔra ciden ye, mais a ko a tɛ tawhidi bila fo tawhidi in de ka sabati, fo ale ka sa kun kɔrɔ. Muhammadu farraga bayna nas, o bɛ Bugari kɔnɔ ko Muhammadu ye mɔgɔw fara. Muhammadu ma mɔgɔw fara, Muhammadu farraga bayna al haqqi wal batili. Muhammadu ye nkalon ni tiɲɛ de fara ka bɔ ɲɔgɔn na. Ayiwa, tawhidi bɛ mɔgɔ fara de, fariqu fil janna wa fariqu fi sa'ir. Tawhidi bɛ mɔgɔw fara dɛ. Tawhidi bɛ jamakulu dɔ bila arijanna kɔnɔ, tawhidi baliya bɛ jamakulu dɔ bila jahanaba kɔnɔ. Tawhidi bɛ mɔgɔ fara de, fariqu fil janna wa fariqu fi sa'ir. Tawhidi ye o de. Ciden ye tawhidi fɔli fɔ tɔ ye da ko ale ni Kurɛsi farala. A ye tawhidi fɔli fɔ yan yahudiya ni munafakiw. Ciden y'a da de tawhidi fɔli ma pour ni yahudiya ni munafakiw ka se ka bɛn Madina. Han, kuma fu de b'o da nin jama sugu hijibiya minnu filɛ, nin jama minnu filɛ nin ye, an ka to ɲɔgɔn kan ten dɔrɔn, an ka fara ɲɔgɔn kan to dɔrɔn, an ka da de tawhidi la, tawhidi b'an fara de, tawhidi ka gɛlɛn de, a ka gɛlɛn de. U bɛ minnu bɛ wele kɛ ka taa tawhidi ma, minnu ko salafiya mutasaddiduna, an ye yɔrɔ jumɛn gɛlɛya? Salafu ye yɔrɔ jumɛn gɛlɛya? A y'o fɔ kɛ. A ye yɔrɔ jumɛn gɛlɛya? N'u k'u ye yɔrɔ jumɛn gɛlɛya, u k'o fɔ. Yɔrɔ bɛ se ka fɔ u ye tiɲɛ min fɔ dɔrɔn, u ka gɛlɛya de. U bɛ tiɲɛ jala min fɔ dɔrɔn, u ka gɛlɛyali ye o de. Ka kumaw ka giri de minɛ, hikima de t'a la minɛ. Hali n'a ma ci, a bɛ tiɲɛ fɔ, a fɔ cogo in de ma ɲɛ a bolo minɛ. Sinon u bɛ se ka fɛn wɛrɛ fɔ. An bɛ Ala deli, Ala k'an kisi, k'an tanga. Mais mɔgɔ o mɔgɔ n'i y'i ka diinɛ faamu ka sunna faamu, ni jama minnu filɛ nin ye, i ma bɔ o la dɛ. Hari u bɛ mun fɔ ko ɛwa faamaw k'u bɛna silama tɔn bɛ ci, silamɛya yɛrɛ jɛnnen tɛ nin silama tɔn caman ma. Silamɛya hakika yɛrɛ, a tɔn bɛ ka ci, tɔn kelen ka to diɲɛ kɔnɔ. Ahali sunna wal jamaa la fahamu salafu sali, a banna, tɔn bɛ nkalon. Ahali sunna wal jamaa. Mais nin politiki tɔn caman min filɛ nin ye ko silama tɔn, ɛ n ye Seku Sadu Asuhimi, n y'a a ka ɛwa vidéo ɲɛnama dɔ bila mɔgɔw la. N'i y'a lamɛn yɛrɛ bɛ hakili sɔrɔ, i bɛ a bɛ komi a kan bɛ an ka jamana in jama in de ma. Ayiwa, tuma min a ye kuma in fɔ fana, a ko nin ye letiri de ye k'u ka bila ka taa silama jamana bɛɛ de ma, ko parce que nin jama sugu ye silama jamanaw tɔɔrɔ cogo min, ka silama jamanaw ɲagami cogo min, Ala de b'a dan dɔn. A ko nin ye irisala de, letiri de k'u ka bila ka taa silama jamana bɛɛ ma, ko nin tɔn mun politiki tɔn minnu filɛ nin ye, ni min ta silama tɔgɔ de b'a la o, tɔgɔ wɛrɛ de b'a la o, a ko denmisɛnninw k'u yɛrɛ kɔlɔsi ma, silamaw k'u yɛrɛ kɔlɔsi ma, i kana far'u kan, a kana far'u kan. A ko a jamanaw dɔ, ale yɛrɛ delila ka weleli bila jamanaw dɔ la. Donc mais a filɛ ka min kɛ nin ye, u k'a ci ka taa silama jamanaw bɛɛ ma. Ni silama tɔn caman min filɛ nin ye, i y'a dɔn, n y'a dɔn faamaw tɛ kow dɔ kɛ n'u yɛrɛ ye dɛ. Anw m'a fɔ k'u bɛ tiɲɛ kan 100% ko ye, anw t'u ka supporter la dɛ. An bɛ Ala deli, olu yɛrɛ fana ka silamɛya de faamu. Kiri ka tigɛ jamana kɔnɔ ni kuranna ni sunna la, faamu salafu sali, o de ka d'an ye olu yɛrɛ ka kibaruya la. Mais mɔgɔw b'a miiri, u bɛ kuma caman min fɔ ko lɛsiri de taara n k'o fana bɛ sɛgɛsɛgɛli de kɛ. Nin tɔn caman tɛ diinɛ la koyi. Et puis silama tɔn caman min filɛ nin ye, a ye kasara ni tɔɔrɔ min se Mali ka silamɛya ma ani jamana in yɛrɛ ma ani sunna yɛrɛ hakika ma, Ala kelen pewu de b'a dɔn. Sunna ɲuman bɛ fɔ yɔrɔ yɔrɔ, tawhidi ɲuman bɛ fɔ yɔrɔ yɔrɔ, nin tɔnw ni silama tɔnw yɛrɛ de bɛ sen b'u kɔrɔ, olu yɛrɛ de bɛ sen fila bɔ i kɔrɔ, fo ni Ala yɛrɛ ye min ta dɛ, fo ni Ala yɛrɛ min ta. Mais olu tɛ foyi la ni tawhidi hakika kɛlɛli tɛ ani sunna hakika kɛlɛli. Ko olu b'an fara de, ko olu ka gɛlɛn, ko olu fana bɛ min fɛ dɔrɔn, jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan. N bɛ Ala deli, Ala k'an kisi, Ala k'an tanga. Weleli kɛ ka taa tawhidi ma, weleli ka kɛ ka taa tawhidi. Nabi ɲumanw ni cidenw bɛ tawhidi weleli tɛ foyi kama, u ni mɔgɔw de ma fara. Nabi ɲuman jumɛn nana n'a n'a ka mɔgɔw ma fara? Nabi ɲuman jumɛn nana n'a ye tawhidi fɔ ni kɛlɛ ma wuli a nɔfɛ? U ye dɔw faga, u ye dɔw gɛn, dɔw y'u ka weleli bɛɛ kɛ, mɔgɔ kelen ma far'u kan. Mais Ala k'u k'o da de tawhidi la ko parce que mɔgɔ ma sɔn a ta ma. Suhemu ko ni jama minnu filɛ nin ye, a ko i n'u bɛ bɛn fɛn fɛn bɛɛ la fo tawhidi. A ko e n'u ka sigi dɔrɔn, e k'a fɔ qala Allahu qala rasul. A k'u bɛ mun kɛ? Yatasallaluna alayka, yatasallaluna ha minka liwaza, yatasallaluna anka liwaza. A k'u bɛ kelen kelenna wuli ka mɔntɔ mɔntɔ ka taa. An ka silama jamakulu minnu filɛ, i n'a kelen kelen ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ la dɔrɔn, muhadaraw ni kɔnferansiw na, kuma ka di e ma, e ka fɔ ko qala Allahu qala rasul, ko bɛ tawhidi gɛrɛ ni sunna gɛrɛ fɔ. Ɲɔgɔn ɲalajɛ, karamɔgɔw yɛrɛ dɛ, ɲɔgɔn ɲalajɛ tɛ kɛ foyi ye. I bɛ bɔ min kalama, u bɛ kelen kelenna bɔ. Suhemu ko olu y'o lajarabi de, k'o kɛra olu ɲana, olu y'o lajarabi ye k'o dɔ dɛ. Foyi man jugu, foyi man go olu yɛrɛ ye fo tawhidi. A ye aya kalan: wa iza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. N'u kɔni n'u bɛnna cogo o cogo, kana kuma tawhidi kan, kana kuma sunna gɛrɛ kan dɛ, kana kuma ko i bɛ kuma salafiya hakika kan dɛ. Ayi, i n'u tɛ bɛn a la. Jama fu fana tɛ fara ɲɔgɔn kan ko an ka fara ɲɔgɔn kan tɛ ka da de tawhidi la, ka da de sunna la, ka da de salafuw ka taabolo la. A taara a da kɛ ko faamaw ka politiki la, ko u ko aw ka dabɔ politiki, o fana b'aw tɔɔrɔ. A da dɔn yɔrɔ yɛrɛ de tɛ. Ala k'an kisi, Ala k'an tanga. Komi wagati sera kaban, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.